Bien joué kalo kile fly samba flani muga anikele au munu ban fly sanga anaka wakati anga bololo kanala Malikona ya katase Maliko kanama ambe au bela jirefu aka wakati ochugala au tu sigle mega uka kunafoni mima kono Malikunafoni.net ale jabaranika niye o watu seli au bismillah. Amanga bi kuna fonda mneni femisa anga ulu mastrita bauka kalanso mimbe kulugoro kaufe no ulu kwaniye uga boko binani sabana denkundi nika oke bijuma Juillet kalo kile fla samba fla ni muga anikele weden yere nika kundi ka toda anga jamana nyama koromi ni aletana noye Amadu Tumani Touré abara ube kulu mukarli ukera anga jamana nyama alenyana ni oye colonel Assimi Goïta ka hakli jinka fo journal Amadu Tumani Touré maka wele o sera alema Novembre kalo temene samba flani muga akera turki ka uka jamana o konna la ka shito sambi olonvla ani flala Bijuma don Juillet kalo kile fla samba flani muga anikele Floras parli ni aleye Fransika uka ministry no le ka baranya shinembe lakana konyo masa ale koniye ayira kafo ko Al Mahamud Agbay ko ka saya nika o chietiya Al Mahamud Mbayere ni beba lewele ko alias Ikrahen RFI kuna fundila utunya ayira do kun fla konnala kafo ko ni chen koniye ale tayana a Grand Sahara o konnala ka keni Fransika uka wul mastri tabaw ni Nigerian uka wul mastri tabaw ka yala o konnay menaka ka ulu feno ma duru wera karoglen dina tigla maula ulu fana menena o ma duru la sa masunya ma fla o dola sa ni Abdou Walid Al Srawi alebe ula ale era julendo kosobe ni ka mugu jugu ka o de dabol ma fon ulu nye afana menena abe wakati dama bo ni bolofen ulu gelalendo anga sugu kono na ula ni wakati na ni usongo kon be ka yelen ka tafe dongo donde jamana kono den ulu kon ye u ka dama kasi ni ka oyira anga gouvernement maula anga ubenata dore be ka fara bolofen ulu songo ka taga afe anga sente ma ulu kon ye wele bla anga gouvernement ma masa wala sa u ka seka na nyefoli ni ka oke ni geleya ko ka akera kunu Juillet kalo kile folo samba flani mwa ani kele Yorosoka ufeno uka kalanso mbeno ni alebewele ko fondamental amire ni ale jora abe sambi olonvla bo ame wakati mina ina fosisa no akalando ulu kwani ejimbondo ninka o soro jimbondo mire ni amusaka bora Yorosoka dendo ode kuna ni amusaka tadejo sefa wari million shegi o bonyongura kalande nkoro munu ye kalanke ni kalanso nkonala ulu fana tunkendo ninga faranyo kanje kuludo ka osigi ulu fana ka haklina fmi ode ka kalanso do beno ni ajora kabini samba kele ni keme konotoni bisaba ani woro ka o kalanso nundo ninka ulu la kuraya uko nkani wale yanye afura kosabe uga dugu marabago fe fukata se duguden ulu yerema kajolo sanin boro chakero mbeno ni alwe wele ko siama ulu fana kunu Juillet kalo kile folo samba flani muga anikele kajolo chamache kalanso mbeno uwe subahana machine temps anikele ninka odedi ni kalanso ima uka la nyini femi ode ga seka kalande nunu ninga seka ulajo kosabe uka kala o konnala kaula donia ka fo ko uka subahana machine so ere ni wakati na amseka fo subahana machine bisaba anikele ode be ubulo kalande kele ni kemeduru ode be kalanso in konna la karamogo binani bonyongo ode be ni kalanso ina ukani wale infana fura kosebe kajolo dugula de ulu fe samia natakura no samba flani muga anikile ka se samba fla ani muga ani fla masa moptika ufeno akoni donimbe ka ke gele abaye uluma ka sababu ya ke sanji retika na mopti dugu o konna la fukata se udafe dugu uluma senekala ulu kelendo nika yorobla ka sababu ya ke lakana balia mamu fana be no sani uluka bara benebe senema ulu kelendo ka uyoro janya uka seneke yorola mopti banyangara banka sa jene duanza teniku kata se koro ni waruma ni yoroko fole mbela jile lakana balia okon keleno ka sansoro yin kosobe
ta ko kan kibaru la Afrika u ka jamana o konna la u ka jamana nyama koro no e Jacob Zuma isa ale koni nyangira juin kalo kile mugan konoto samba flani mugan ani kelen temena kalo tan ani duru kaso kasa biya ke kai kuma fo bali fo u ka kiritigilama uluma kabini wakati mina ale koni nyangira sa aka sorla domba u fo kata se a kanubagaw masa ulu koni ya yira kafo ko u mason u ka sharia sumba ma u ka ni kiriko o ma ni jamana nyama koren yere sa afora kafo ko akoni sen fana yera yuru ko do ulula kada tuguni tunuzika uka jamana o konna isa coronavirus bana ale koni beka ma chamani ka o faga tunuzika uka jamana o konna la uka jamana marabako ulu koni beka wala sugubeke wala saka sega dansigi ni bana ina ta kokura ula we wala do ta mi uka dugu chamana nuye sokono datuguli ka o lakura anika kila tuguni uka dugu mbeno nuye grand tunisi ka o era koni nuka o datugu kunu jwe kalo kle folo couvre-feu o fana sigira senga mi na be damne nege kanya mugan wakati o dugu ko fole imbela jelena o kila tuguni ninka ukanyana jaw ninka ulu bejo anika kila tuguni uka alabato yoro ninka kila ka ulu fana be datugu Malikunafoni jabarani la jebo ni kunafoni ne tumbe ambolo korobi ninga da aw kelengala bela jelin kuluka aw ni ci aw kala jeli kunyuma na la manga jona ame nyugo soron tenendo inshallah kunafoni kura ulu keneka jano cesa ayo haklitu aw yerela akwa klaka aw haklitu aw krefe maula aw kambe cien wati were